Doni. Nate. Nam. Yo musodo abe. Awa abe. Anyo kuma mi fo. Neteru musodo. Ndaga wulde do. Awa. Depuis an dem sen nama. Ametera la fo sisa. Ni koyin ko ni kera. Aya to ka to bidon. Se ka tenno mo be balabala. Oh. Kala ne tete balabala lengula. Awa kala. Duma o mini ngadi. Oh, no Da mama. Awoge I papi. Awo. Oh, do kuma mun temanache. Nya pole ki pai. Awo. Oh, aya irana. Ko ngoni kadai. Mais en fait, bamana. En fait. Furuko kuma nabike. Iye demi mbangi. E data do ka furuko kuma. Ni dogoni be. Awo. Ko be koroke be. Lu de buda do. Lu de biseki dendi ciem. Awo. Nulu fana taw be di ciema. Lu de buda le male de fana bulu di ciema. Ako sisa. Woni ngoni kadale de. Parce que ibi yoromina bi ni furla bi. O kadale ko sobe. Akadale. Ale ko na bali ma kumana. Ay nyefal ku yi. Me ne re kan seno nga sabara la. Nga sedu kon. Ni sera dubala. Nga kuma nyefo adoko ke. Ni Allah sona manu be na mima. Problem foi te kala. Ale fana be Allah ko abuko. Ni Allah sona ma. Ako me kaka ke mo ko la direte. Ya fam. O ko ni ne segira kana. Ni ki ne ni kumana. Ni ka chide userama. Kuma bo ka dairula. Oh, la ni sera lu makatla. O ba so lu fara na jabi minane bulu. O nu ka nga sei. O fana sera be jurula. Ba ko be sei. Allah sona ma. Wo jarani. Ndaka wuli terim so. Na furula ka do ibaso. Ika mini. Ina fo ido. Kana nefla de. Parce que e musui. Bebe ka ka nyuma ya fo me e musui amayene. Ah? E musui nye shuba ka bat. Kumba? Eto kala mari. Nga cheka na no fosa. Ngo ba furu muso do sa. Den ko gele a fefe ba ka ere ba do na garzigera ni na likla ga din de do in so ni shuba ga de ne terim so ko tara ka fo ka na ka shuyala yala la ko ni bolo mi e shido mo la bolo kele ba bo ni terim so tara e ki akile ton terim so la de aka bunya aka gasis aka shuya fansi kana na ne terim so est ce que ya famia parce que ne retara kata un terim so la siki ka kuma in benya fo anyana oni koko bora la ne de ben jona mo gon fi ki dano to kuma la khasa iki nyano to kuma lai ikulo bena aywa aka shuya aka dana kasi te den so awo ne terum so du baka den so de kama be kala ci na foko shie ali ne terum so den kungulo na ya di aw bene ya ko so ko mi kli mo fina awa nyai ka krofome nyame a jaranya problem foi tala ne ala sona ala mana ketimina da ko aide kana na ko ala mana ketimina ni ka krofo mew nyame nya famia e muso me shu ala da be shu ton la be de ale ta e de ndun ton ya kile to ala de awa ni me hakle to problem tala ni ya ba fuki ya saki de ngelo to abulo kana ko robore aywa mo jukudu okay nyame ore kuno awa kambe kambu fu name Subhanallahi atete meninka pai
Bashi ta lai. Bashi foi tal. Mo pa nyana fi mana ko. Iya dunya na fi baba la. Ma baba la. Nani go fama la. Sevela. Waya ngona la garji ko foni bina so. Na la sona. Afana to manja ala bulu. Manja ala bulu. Wallahi. Ube taga tunga nuna ka soro beni son fe beni soro yoro. Nala go mi be mi soro yoro mi ba soro yende. Anya ta ifasi be yoro mi na bi. Ani taman maka. Tapi ka chogodi. Taka garji ga nyumandi. Amina. Ala ka sina ni ya rabbi. Ma fon ko yanko. Mama ini ka boten. Mama rete koro ere. Mama ma injara feundi de. Sevela parli ka di fay. Hali ni nye tapo sabo ke domi. Ba fo mani ti chogo ya de. Mama ifene dingne ro iga ko la ana kasadma. Ke chogodi. Mama ni termso na chere bora yangu. Awa ko ne awa na che bora yangu. Fore ko ya na awa. We ni ni o yala edu. Le wongi tara voyage na. Nene mi taga yoro kele fone ma fi tara papa fe. Nyana. Ko ko ni nana ko ne kan gele ko ka chifu nyana. Ku be na ini ninga. Yala ini fa farna mu ka. O ko yere fene nana. Imi fe yo fo nyana. O na la sona ma. Betla ka awa wole ka chifa nyana wo mama nana. Mana odonde kumana yere ko vraiment ko furu ko in ko sebe de ko te tulongala de parce que ni yaye ulube wuli kana ne segere ne mo wala diri bi ne bokulu kay et puis ulube kana ka ko nyina bo mo ko mi ofina te mana mo yi abana o kale ba nyini ala fe ala kala ko ke anga am sibe mo ya so ko mina kala kana ala tige ko ala ka ke kuna wulu ko na so alama ne o de foka gelare nte mana mo ko la mente watigi ko la nte fantan ko nte fantante ndaro mena fa chuko mwa mo la diri kwa ala mo me ala don ka sran ala nya Kumba. Kumba. Nam. Eba kinya do ko di. Me kinya ko ngo. Jonko ala kunu ani bi keleita. Muna yara to. Ibolo fla. Ikabra ibolo fla ma ali sem fla bala. Ali kun bala. Kumba inyado. Ibado membe yewa. Mba fe ka mi finyina bi alame mani sigi ikun goro de akana sigi sengoro kumba c'est-à-dire ikako afeke yale nembolo ko jugu quoi eto don ka korambol ka trebi bor nya seleke nani fantan nani ne ya bede don senosa che kumba imiri doni wallahi imiri doni yutla sani bita gafuwidi awati na mama nana de kana nouvelle demande ala kan furgo na tigesa wallahi me kan yere ko ni ko konyo ke to intaro mena mi fo ala me ala ka bo ala tik ali femte ne ala bo nyana bo ante kuma la iba kalama awo iba be kalama re ko te ko ye ne ma min ka den ko la kama ani ne yɛrɛ kama ne bɛ ka ko bɛɛ ta sa kala cɛkɔrɔba ni kun ka ko bɛɛ ta kala cɛkɔrɔba ni kun kumba dɔ bɛ yɛrɛ la koyi
Maruja be dobila onye muke iya munke sanjeli yanka che Maruja ne ba gila iya gila na yaro be na yara de ele kekan ka do ben ka soro a beni ala na trachen kekan nka mi fiye bi ha kuma na me de ni de ma soro ibolo ira ma fa ko nka muso kuranye ni kana o kole no yale ni Maruja mbena mi fini na me domane la susa domane la su Maruja lame ako mena ne kojugu e ga lame Maruja me ada ila da yoro mi la ibo yoro lame maru lame maru kabini ga ne do ga su kabini woro tan fla aduna ne e che do mina woro tan furu le do na ne e che do mina Maruja ma ga ele ma ga safe ya fori monte ma be mbi do nga maru ne bi e Maruja do mi to ebi maru nchie ba jumentara ko fo yi maru enne jugu me yon be sira kan maru ini fare jugu me yon ye ko ko non bi no rebe kana ko ika furu mana maru dendene ne HB re maru jon me fembe ne HB minga gilini de barsa ni cheni mo fe yon kan furu Japan de duna ya kono na folo duna ya kono kumba mena mi fiye dunan ko kuma ndabla de ne ka den ko te dunan ko ye de misi jel frela kama soro den ko ni fe adabla deni demana ka rom na laboya dia na mma ko alago mbena mi finyina dena boya dia mma ko dena ayibolo yara de ayibolo ahambo de don ala sono ma ayibolo dena boya dia ideme masara hamani bo ala ba don dembi bolo nkon ide flana obiga muso flana mo ni ola irudi ma mena diga muso flana ta wala muso flam na mi yara na to rembe na me finna ijija muso flana kana den soro ki to dembi bolo ra den ko ni mina bo yara de muso flana do wo be don ka mais den ko le ebolo ijija al na dona akana den soro ki to ra nkoni bena me finyina wolo denko ayibolo anyina bo ka dia Maruja nam idengo kama bi Maruja ne te jigila barsa yene kono kan me ala mangala yi sarati fo Maruja idengo kama bi ne kuma men yera saraka yibi eyembe ni na Maruja ni kono fale no sanu gila si were fente fere to kuma be muso yere la Maruja furu boya kam den soro li sabu kam ko ni fale muna Maruja nyendima ne babe ndo digala do mi kancha mandala ni kaka dinema menini be shi nyonga ka wuli nyonga fembe ni konita do Maruja nyana ko ne fendi amana de jien fefe ikane kuma sinamuso ndo muso njigi tabaka mimi shibo kadi enine ma Maruja ikane ko yi amine me i referenta de me makolo la wo soro tabari nyenta di ala de ma ala ko be kala ala nyina mbeni mina ni ala ka jaye kumba nin ka fre a bracket to yam na ta do wila men ko ni mena mi finyina ka gbele ya wo denko nde denko ni jale nye ko ni demba funa fulu ireta mma kolo la nda do so kono ka bokana ireta re mma kolo ireta la flana mina to kana soro ki tore na me ni cheyni braji ireka de mma kolo la yeke ya maru fem ne kuma ta jige ela barsa denwo be fen fena jie wono abe jombla ka pobeki ni sanu soro ka lulu soro ni ma de so furu nonte Maruja ne bagi ndi ema ne baye min mom fo bagi nga eta korodo bagi ndi tunga do ne de folo tigela
o kɛra cɛ ye o kɛra muso ye bagi de tun y'an k'a di mais Marujan bagi min fili bolo tiɲɛ bagi don dɛ barisa anw bɔlen bonda dɔ la min ye jinɛtigi bonda de ye mais Marujan nin bɛ muso ɲɛnama d'i ma ka den ɲɛnamaw di nka n t'i danga ne y'a di an daba masa de ma masa min bɛ su ko ka dugu jɛ masa min kaɲa ko tɛ yen masa min bɛ se k'i ba n'o tɛ kaɲa ko tɛ yen ala i ka ne kuma sɔn den na min bɛna n ka sɛgɛ sara bɔ ala ne tɛ sɛgɛ e den la ala